Dialogue intermalien kolatigɛ jɛkulu ni o ye a comité de pilotage bi tarata février kalo tile 20 samba 2024 olu bɔra ka kunnafoni dilajɛ dɔ kɔni kɛ maison de la presse la Bamako bɔli laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa ka se ka u ka baaraw bolodacogo k'u da yira kunnafoni dilaw la cogo min na ani ɲininkali minnu bɛ u bolo ka se ka olu jaabi jɛkulu ɲɛmɔgɔ ni o ye Usman Isufi Mayiga ye an ka jamana premier ministre kɔrɔ ye Ali Akumara a ye a yira k'a fɔ ko dialogue intermalien sigi kun tɛ dɔwɛrɛ walasa malien kelen-kelen bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i hakilina fɔ faso ko la cogo min na deku min b'u kan ani hakilina min b'u la ka sɔrɔ a ma ta kɛ mɔgɔ wɛrɛ bara a ma kɛ ni mɔgɔ wɛrɛ fɛnɛ ka yamaruya ye ko o de kama fɛn min ka dɔn ka fɔ dialogue intermalien sigila wa o kama ko comité fana min sigila o ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye walasa fɛn min ka dɔn ka fɔ dialogue bɛ se ka kɛ a kɛcogo ɲuman na cogoya min na wa a ye a yira ka fɔ fɛn min ka dɔn ka fɔ comité de pilotage kɔnɔna la ko fɛn min ye secteur fɛn o fɛn o mago dɔ b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ politique société civile économique ONG média fo ka taga se jamanaden minnu bɛ jamana kɔ kan wa o kɔfɛ a ye a yira ka fɔ ko dialogue ma daminɛ fɔlɔ ka d'a kan ko comité de pilotage ka baara tɛ dialogue kɛli nka olu ka baara de dialogue labɛnni ani a bɛ se ka kɛ kɛcogo ɲuman na cogoya min na Banjugu Dante ni ale comité de pilotage commission de communication ɲɛmaa ye an k'ale lamɛn. Président du comité de pilotage du dialogue intermalien ani vice-président ni rapporteur ani amba Aminata Dramani Traoré ni ale ɲɛsinnen don a bɔlɔlɔko sira ma ani commission min bɛ yen minnu ɲɛsinnen don communication ma o mɔgɔ 10 olu bɛɛ lajɛlen ka bonya kɔnɔ an b'a lajɛ kuma in fanba k'a lase aw ma bamanankan na dialogue intermalien c'est-à-dire maliens yɛrɛ dama ka kuma ɲɔgɔn fɛ hakilila nana jamanakuntigi ka san yɛlɛma foli de kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ a cɛ ka ɲi bi malidenw yɛrɛ dama ka sigi ka kuma ka sɔrɔ a ma taa kɛ yɔrɔ wɛrɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ni mɔgɔ wɛrɛ ka yamaruya ye ka sɔrɔ a ma taa dugu wɛrɛ la k'an bɛ taa kuma ka taa bɛn ko la o kama a ye décision damadɔ ta décision fɔlɔ o kɛra comité min bɛna sigi walasa dialogue in ka se ka kɛ a kɛcogo ɲuman na décision filanan min taara o ye danaya da an fa kan n'a dogolen tɛ Mali kɔnɔ premier ministre Usman Isufi Mayiga k'ale kɛ comité in ɲɛmɔgɔ ye Mali secteur fɛn o fɛn bɛ yen politique société civile économie ONG média bɛɛ ka représentant yera a kɔnɔ ani malien minnu bɛ yen n'u sigilen don jamana kɔfɛ n'i ye mɔgɔ caman ɲininka u b'a fɔ ko dialogue daminɛna comité ka baara ti dialogue kɛli comité ka baara ye dialogue bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo di walasa o baara ka kɛ n'aw hakili b'a la dɛnɛndonya n'o bɛnna nin kalo in tile 5 ma an ye ɲɔgɔn sɔrɔ président Ɲakɔrɔ Kuluba a ye lettre di comité président ma n'a bɛ fɔ a ma ko lettre de mission baara in kan ka taa cogo min na o ɲɛfɔra o dugusajɛ comité mɔgɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ CICB la ka commission 3 sigi commission dɔ o ye terme de référence ye kuma bɛ ta cogo jumɛn na baara bɛna kɛ cogo di commission filanan o ye règlement intérieur ye hadamadenw n'aw jɛra ka fara ɲɔgɔn kan f'a ka dɔn mun kan ka kɛ mun man ka kɛ ni mun kɛra mun bɛ bɔ a la commission sabanan o ye aw yɛrɛ ka commission ye parce que baara in ni ko ni 100 don a ka ɲɛ 80 fo 85 o y'a kunnafoni di ma yɔrɔ ye o ye commission communication ye o commission ninnu kelen ka baara kɛ jama bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka o baaraw valider o kɔfɛ commission 5 wɛrɛ nana sigi minnu da bɛ se an ka bi gɛlɛya bɛɛ lajɛlen ma an n'an ka nafasɔrɔ sira bɛɛ lajɛlen ma o commission minnu b'a la ka baara kɛ n'o baara bɛ sen na hali wagati min na an b'a la ka kuma aw fɛ olu de bɛna kɛ sababuya ye ka atelier national convoqué ni yɛlɛma ma don a la nin kalo in tile 26
atelier national yi mina jamana région tan kononto ani malien mun bi jamana ko fe olu ka représentant bismillah Bamako ya o to sigi de kono abidon ga fo amina dialogue min ke muni mun kanga ka fo kono muni mun be ni jeti kone ina fa président fa jogo mina ko fla folo munu ba fo malika tla négociation to la flana jamana ka laïcité ka fo ibina dîner do jagwa tintin beka dola malika laïcité na yibo ni ko flala ato munu be ambi sig ambi kuma ni malien ko ka jamana ta sira mi fe ambi be odeka donc comité nga bara ye miye o de ye ka atelier national préparé o atelier national mina tafa min kanga ka ye ana amina be munka ni benkara o ka otuna mali commune be mali région be dialogue bi soro ka damine ye ni benkara minga mali on bi je ka fo an bena ni de ka koni de ka anga jamana ambita ni sira inde fe o koy ma kelen kote abi jamana den kelen be concerné ikere ka commune kono ikera duguba kono ikera diɲɛ baara o baara kɛbaga ye n'i ye jamana den ye i hakilila a ɲininen don i k'i sen don a baara la a ɲininen don o de kama sɔgɔmada in na an wulila ka na kunnafoni di so la yan a n'an ka ɲɛmɔgɔ n'o ye premier ministre Ousmane Isufu Mayiga ye a n'a ka dangaw pour que ka kuma in lase kunnafoni dilaw ma u bɛ se ka dɛmɛ o dɛmɛ ta k'a don jamana na walasa an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an bɛ se ka bɔ a la bonya kɔnɔ karama kɔnɔ